Yaka samba flani muga ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo a musaka beti bolo yoroni kele ibe se ki seno tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la samba flani muga anan to seben ulu damnena villa simple ale million muga ani wore a ton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to seben awle anga nega juru strala e ma mi fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muga ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muga fo san nani o konnala a wo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama o kuma la anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la. Kunungo alamsa marsikalo kile wolonvla samba fladi munganani anga jamana ministri nyama Dr. Shugel ko kala maiga aleni anga jamana fanga siramatoni uyi politicien yi olu koni tumila jela CICB la araba temeni marsikalo kile woro feminye ayesi jamana ni uyi farafina checheka jamano Mali Burkina Faso Niger o maraba ko koni tumila jela nyame kaw feyno mi koni senfe uyi akilla ta ka foko koni mina jeka o faga fara nyoka ka femiye ba magachu kala likola o araba kelena bingani kala koni bingani waleta kanya shi konyo dindo koni magaw region konnala kelendina tilama munu koni me agiloko ni wakati na kasangani kunungo alamsa marsikalo kile wolon vlay o koni ayira ka fokolu koni me marama feon bla wa ku fanga fara anga jamana nyama goni taka jamana basigili kula biye marsikalo kile shegi 8 marsi domi koni kula donno je fata ani nani bela jiralen fe muso togola doka uga hake aruka bunya siki uma amru sogolino anani wagatina malikona funi bolo la sirofe abela jarali nyatuma o bismillah hakuna funi o keneka kasangani kunungo alamsa marsikalo kile wolonvla samba fla ani muganani ina fanya fanya bakuruba kuna fudi la tugamina agila ku karogele dine tiklama wali mahaba makachu oluko ko kube marama fon bala jaralim bla waka u yere majiki femi anga jamana fama ko ni ka fanga koro kasega jamana ko ni deme be ani basigi ko ni sinsilla tugamina kasangani ni kuma nunu ko ni folie madawi ayira kafo ko u desera de watari usira no wali ma ferwero bu kono wala sa ubina seka boni bofa ngwere wa nyini ngali tobi ko din turanga amana fo amana ge tugo ama fala kanga jamana fangasi kure maleni alebela Guinée Conakry frontière la kalogre dine tigrama ko ni binkani wala ta kanyeshi au poste do ko ni ma min kara sababu ye bulma fen duru ani moto fla olude ko ni dajira wa o ko fe bulumine chama were fene ko ni chena ngamo ko ni mato ala la arabado marsikalo kli woro samba fla ani muga ani nani bingani wale tiglama uye bingani ta kanya shikonya musoro oni aka konya de on koni ma femi karo ka fodaw ga dugu konnala ni obe gabero dugu kono gawe region konnala hakoni kara sababu ye umo go saba kono mun koni kumbe moto ni sin sabala hu kontra ni konya muso ka valiser nga ala barika la konya muso koni kenema sira kata achela konna biye 8 marsi domi ko la do no je fanta ani nani bela jarale fe muso to la do ka bonya anuga hake usegili o ma hore kama bi 8 marsi koni imbe kanyana ma je fanta anani bela jarale fe nyana ta tem koni te do wore ko ka deme koni ta kanyashi muso olu koni ma temi
n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye. Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi. O kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na, farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na, farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya a ni la wasa de la. Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye. Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi. Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen. K'a fɔ ko n ye n ka te san, n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra, o tɛ Tezuleka ye dɛ. Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen. F'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibrahim Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira Kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la. Nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91. Tezuleka tew ka lagari, Tezuleka tew ka mandi. O kuma sansa i ka galonbɔne da. Mali, Burkina Faso, Niger ni jamana saba n'olu kɛlen n'u ka Alliance des États du Sahel sigi ni a bɛ f'o ma ko AES ka sanga ni arabado tɛmɛnen marisi kalo tile 6 ni jamana saba kɔni marabagaw kɔni tun bɛ lasigi la ɲamɛkaw olu fɛ yen ni o ye Niger yɛrɛ faba ye. Lajɛ min kɛra kan ni jamana saba kɔni état major général des armées kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan u ye a yira k'a fɔ k'u bɛna jɛ k'u fangaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛlɛkɛcɛw kɔni jɛ ka kɛ kulu ye u bɛ se ka karɔgɛrɛ diinɛ tigilama ani banbagaci ani lakanabaliya fɛn fɛn bɛ ni jamana saba kɔnɔ k'o kɛlɛ ka bɔ yen cogoya min na. Jɛkulu minnu bɛ yen ni a bɛ fɔ olu ma BVG, CANAM, CMSS, INPS ni jɛkulu ninnu kɔnɔna la ko n'i ye a ta k'a lajɛ a bɛ taa fɔ sefawari miliyari 19 ani a kunkanfɛ o majɛrɛ kɔni bɛ ni jɛkulu ninnu kɔnɔna la. Arabado marisi kalo tile 6 tɛmɛnen fɛn min ye Labezaka ka militaire ale kɔni atakera maa marifatigi bukunatigɛ bali olu dɔ fɛ nɛgɛ kaɲɛ ta wagati o don kelen kɔni an sɔngokaw olu fɛ yen nɔ poste 2 ni o ye poste d'auto défense ni o ye gata mɔgɔ olu fana atakera o wagati kelen na ɲɔnɔkaw olu fɛ yen nɔ banbagaci walima karɔgɛlɛ diinɛ tigilama kɔni binkani wale ta ka ɲɛsin ɲɔnɔ kɔni kasoboma fana ma. Fɛn min ye énergie du Mali directeur général ale kɔni ye a kunnafoniya da fasoden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko kurantigɛba Mali min kɔni bɛ sen na sunkalo tile 30 kɔnɔna la o n'a jɔ ka da kan ko an bɛ wagati min na i ko sisan an kɔni bala ka fɛn min an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye taji litiri miliyɔn 30 bɔɲan ko o ye kɔni makɔnɔni don min bɛna don o ko in da fɛ. An ka jamana minisiri ɲɛma Dr Shugel Kokala Mayiga ale ni fanga sinamatɔ ni o ye parti politique maaw ye olu kɔni tun bɛ lajɛ la Centre international de conférence de Bamako kɔnɔna la ni o ye CICB. An ka bi kunnafoniya kuncɛ kɔnka kibaru la i n'a fɔ a kun tɛmɛna wagati dɔ la fɛn min ye Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron n'ale kun k'a bɛ taa intervention militaire kɔni kɛ Rusikaw olu fɛ yen min kɔni senfɛ Rusi jamana ɲɛma ni o ye Vladimir Poutine ye a kɔni ye a ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen kɔni kulo lasɔmi ko bɛɛ lajɛlen ka i labɛn ko a tɛna mɛn tuguni ko kɛlɛ dɔ kɔni bɛ nalen nka o senfɛ fɛn min ye Faransi jamana officier général olu kɔni se fɛn min ye Faransi jamana officier général olu kɔni ye a yira k'a fɔ olu ma jɛn ni wa k'u bɛ a ɲini o ko in kɔni ka dan sira la ka da ka fɛn min ye k'a fɔ Faransi jamana bɛ taa intervention militaire kɔni kɛ Ukraine o tɛ olu fɛ la koyi. Ni bɛ da sigi aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman la an b'a fɔ musolaka kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko u bonne fête ka da ka bi an bɛ u tɔgɔ la donna ni bɛ da sigi aw ka bi kunnafoniyaw la aw ka mɛn tɛnɛ don ni Ala ma basi kɛ ne ni aw la Ala k'an si jɔ ko ma kɔnɔ.